dɔgɔnin ɲuman don a cɛsirilen bɛ Mali ko la a ma daminɛ sisan dɛ n'o ye Ben le cerveau Ben électronique Ben le patriote ka fɔ ka kati bɛɛ fɔ a tɔgɔ la Mali mago bɛ nin de modèle façon de la bi an ka foli bɛ Sɛgɛsi Babi Sidiki Kuyate k'a fɔ ka wale ɲuman dɔn Abdou Niang ka foli bɛ yan bi Bubu Mabel de b'an bolo sisan i bɛ Mali banzumanaba kalan an bɛna don kumaso an bɛna daminɛ maa mana Mali kɔniya i bɛ to a la maa mana bila Mali la e bɛ k'a saraka ye maa tɛ nin denmisɛnnin ninnu fɛ nin colonel Duru ani armée malienne e b'i yɛrɛ sɛgɛn maa tɛ se n'i y'an kɔniya e bɛ to a la aha an ye dugawu min kɛ o de jaabira nin colonel Duru ninnu ani armée malienne an bɛ Grosby fo ka armée bɛɛ fo n ka finitigiw en tant que commandant en chef des forces armées du Mali an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini ne terikɛ ani n balimakɛ ani n dɔgɔnin ɲuman Bubu Mabel a bɛ kuma so kɔnɔ yan kuma karamɔgɔ y'a fana ye bi an y'ale de wele an ka na mɔni yɛrɛkɛ ɲɔgɔn fɛ n'a kɛra min ye président e b'a min ani Mamadu Fofana an bɛ tila ka filen ci ka taa bɛɛ fili baji la a tɛ kala Bubu Mabel n b'i fo n y'a f'i ye kunun de i ye wele in jaabi o ye kanu ko fɔ n b'a dɔn i ka bubula ko bɛ cogo min n b'a dɔn k'i fo k'i wale ɲuman dɔn i bɛ min na jamana in na a dɔɔnin don i bɛ min na faso kɔnɔ a dɔɔnin don k'i fo k'i wale ɲuman dɔn maa bɛ fo i yɛrɛ ka i bɛ tɛmɛ foro dɔ la président Sori ka so kɛ i ta tɛ foro ye o mais foro ɲɛkojugu i b'a fɔ k'aw ni ce e t'a balo dun a tɛ ka ɲɛ na mais baara min kɛra i bɛ a tigi fo o de la donc Bubu Mabel k'i fo k'i wale ɲuman dɔn ne terikɛ Bubu Mabel n b'i fo n b'a fɔ i bisimila fréquence 3 kɔnɔ yan ka taa ɲɛmaaba n'o ye PDG Lassana Traoré ka na bila fa planton na k'an bɛ kun faso jɔ kɛnɛ don Bubu Mabel n b'a fɛ k'i fo Bubu Mabel ne ma se k'o faamu o fɔ n ye fɔlɔ yan'an ka kuma barati ok kɛra Bubu la n bɛ foli d'i ma mɔgɔ bɛ mɔgɔ dɔ kanu ka sɔrɔ i m'a ye wallahi kanu ka san caman kɛ kabini ne ma don kunnafoni baara la donc kana ne don a la ka tila kana ne k'i ka invité wallahi o ye honneur de ye ne de ma quoi n b'i fo o la k'i fo i ka jamana kanu na n bɛ maliden cɛman na musoman fo n ka fan club Bubu Mabel Jawara a président n'o ye B Marigo ye n b'a fo ani tɔnden cɛman na musoman bɛɛ maa o maa bɛ dɛmɛ d'o ma Mali kɔnɔ Mali kɔ an bɛ bɛɛ fo ne tɔgɔ Bubu Mabel Jawara Bubu Mabel nin n tɔgɔma de ye Bubu Mabel Ba Bubu Mabel Ba ala ka hinɛ a la nka tiɲɛ yɛrɛ la tɔgɔ in ye fila tɔgɔ de ne de ye maraka ye donc n kɔni b'a ye Bubu Mabel yo Bubu ka ca il y a Bubu Mabel il y a Bubu Arnogolo il y a Bubu Sambala an kɔni kɛra Mabel donc Mabel y'i tɔgɔma de tɔgɔma in awɔ a bɛ n tɔgɔ yɛrɛ de la surnom tɛ foyi tɛ a bɛ n tɔgɔ yɛrɛ de la awɔ nin ɲɛna Bubu Mabel ne b'a fɛ k'i ɲininka o maaw ye kunun kuma wɛrɛ fɔ la dɔw ko k'i yɛlɛmara wari de dir'i ma wa n b'a fɛ k'i ɲininka wari de dir'i ma wa Bubu la i ka nin ɲininkali diyara n ye mun y'i ko diya n ye kunnafoni di kɔnɔ i tɛ maloya mɔgɔ ma mais i bɛ sa mais i bɛ siran i ye ɲininkali min kɛ na nin diyara n ye kosɛbɛ effectivement kunun ne tun bɛ politiki kɔnɔ n'i bɛ politiki kɔnɔ ligne dɔ bɛ yen i b'o ta hali ni ligne yɛrɛ tɛ hakilina ye i bɛ kulu min kɔnɔ i bɛ kulu hakilina bonya i bɛ kulu ka charte bonya ni kulu ko min kana kɛ i t'o kɛ ni kulu ko min kana kɛ i b'o kɛ mais waati dɔ bɛ s'a la hadamaden bɛɛ bɛ baara kɛ ni yɛrɛ hakilina ye mɔgɔ bɛ se yɔrɔ dɔ la i yɛrɛ ni hakili bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ mɔgɔ tɛ Mali kɔnɔ mɔgɔ tɛ Mali kɔfɛ
mɔgɔ tɛ transition tiɲɛ n'a muso la min de da ka sigi ka kuma dogo fara kɛnɛ kan ko Boumabel ko transition soutenue n'a mɔgɔ bɛ yen e la dɔɔnin don a tigi ka bɔ a k'a fɔ anw de y'a kɛ ni nana transition soutenue ne ye transition soutenue kan to politique la mais n y'a kɛ mun na wagati min na an dama bɛ ɲɔgɔn na ne bolo o ye politique kɛlɛ ye mais wagati min na an ni diɲɛ nana da ɲɔgɔn na CEDEAO ka taa bila communauté internationale dugu tɔw la wagati min na an ka mɔgɔw bɛ taa kuma devant la tribune internationale ne b'a ye k'a fɔ o kɔ kɔlɔlɔ ka bon parce que ni Kadafi y'a kɛ u m'o to yen mɔgɔ ba fɛn fɛn y'a kɛ farafinna a bɛɛ labanna degun ma u dun b'u ka dugu hɛrɛ kuma de c'est vu que ninnu jigi tɛ se ka kɛ dɔwɛrɛ ye n'anw tɛ fo bi mɔgɔ se k'i jɔ ko ne ni transition mɔgɔ kelen filɛ baara la bi fo bi ne ni n tɛ ministre dɔn n tɛ président dɔn n tɛ premier ministre dɔn n tɛ foyi foyi dɔn mais diɲɛnatigɛ ye hakili de ye ala bɛ baara kɛ ni yɛlɛma yɛlɛma de waati dɔ bɛ k'a la i bɛ yɛlɛma ka sababuya i hakili kan bon yɛlɛma in kɔnɔna la n bɛ min fɔ maliyɛn jeunes ye olu b'a fɔ ko mɔgɔ tɛ yɛlɛma construction ko la c'est vrai an bɛɛ tun bɛ hakilina dɔ kɛlɛ la min bɛ yɛrɛ ɲini ni ta ɲini kɔ fɔ mais wagati dɔ la i bɛ hakili sɔrɔ donc ne b'o o minɛ ne kɔnɔ mais hakili sɔrɔ in na a bɛ se ka interpréter don dɔ la i b'a ta yɛrɛ a bɛ kɛ k'i ka nimisa parce que i bɛ bɔ kulu min na olu b'i traiter de tout i ye nanfigi ye i ye nin ye kuma bɛɛ bɛ da i la i bɛ ka na nin transition fana soutenir i bɛna sɔrɔ i yɛrɛ fana natɔ mɔgɔ dɔw fana bɛ siran est ce que nin tɛna anw jɔyɔrɔ minɛ wa ou parce que dɔw bɛ jɔyɔrɔ ko la donc i bɛ kɛ jigiya t'i la i bɔra yɔrɔ min na i n'olu tɛ i bɛ ka taa yɔrɔ min na tu n'es pas la bienvenue là-bas aussi ɲɛmɔgɔw fana sirannen don ye parce que c'est vrai que qualité dɔ bɛ k'i la olu fana bɛ siran n'i nana u bɛ se ka kɛ sababu ye ka fɛn kɛ donc nin na an b'a fɔ an bɛ ala de kɔ ani malidenw mais min kɛra n ma nisɔndiya ye Bubula ma deli ka fɛn o fɛn sɔrɔ politique kɔnɔ n y'a bɛɛ sɔrɔ transition kanu kɔnɔ buna hadamadenw bɛ na mɛn ka foli min kɛ crédit kɛmɛla b'a la binanina b'a la ba filala b'a la i t'i miiri matériel sugu si ma ne mago jɔra la ko dɔ t'a fɔ ko taa minɛ nin yɔrɔ la wallahi donc ne kun t'o dɔn diɲɛlatigɛ la quoi an kun b'a miiri i bɛ dɔ de tanu i bɛ tɛgɛrɛ fɔ n'i mago bɛ min na i bɛ taa se parti ɲɛmɔgɔ dɔ ma o fana b'i ci dɔ ma an kun b'o de dɔn mais k'a fɔ k'i sigilen ko hadamaden kana hinɛla ala kama nin ye siɲɛ fɔlɔ kun ye n ka hadamadenya kɔnɔ donc ne b'a ɲini kunnafonidila bɛɛ fɛ walahi n'u tora jamana in ka hakilina kɔ u bɛ fɛn fɛn fɔ u b'a sɔrɔ bonya la n bɛ se k'o de f'i ye Boumabel an ɲɛ b'a la bi i bɛ transition in kɔ ani Hasimi 100%. O dalu ye mun ye a dalu fɔlɔfɔlɔ ye mun ye Bugula an bɛ Mali min kɔ a Mali danna mais a ma feere mais ni fɛn danna forotigi kelen ta tɛ dɔw bɛ jigin a kɔrɔ dɔw b'a kɔrɔsiyɛ dɔw b'a tɔbɔtɔ o bɛ se ka kɛ anw fasodenw kelen kelen bɛɛ o ye Mali jumɛn ye o ye Mali min bɛ se k'a yɛrɛ kungo fɔ depuis ka anw ɲama tigɛ ka anw don Mali baara la k'anw don politique baara la anw b'a fɔ de ni nin kɛra Faransi de bɛ président sigi Faransi de bɛ nin kɛ ni Faransi sɔnna min ma o de bɛ kɛ ou bien tubabuw de bɛ nin kɛ mais k'a fɔ Mali ja Mali tun bɛ se k'i jɔ n'a yɛrɛ o y'a esprit fɔlɔfɔlɔ ye o ye ne ka motivation yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ye donc anw y'o ye a kɛra kɛlɛkɛ sira o a kɛra dɛmɛɲɔgɔnya sira o a kɛra a yɛrɛ bonya sira o parce que bonya tɛ dugu bonyalen tɛ i tɛ se ka nafa sɔrɔ mais dugu ɲɛmɔgɔ bɛ se ka nafa sɔrɔ dɛ mɔgɔ dɔ bɛ yen hali n'a sɔrɔ a bonyalen tɛ fɛn bɛɛ b'a bolo mɔgɔ caman bɛ politique ni Mali kɔnɔ bi o bonyalen tɛ mais ils ont tout mais mɔgɔ caman bonya t'u kan mais dɔw bɛ yen fɛn t'u bolo i bɛ taa sɔrɔ bonya bɛɛ b'u kan e Bugula y'o dɔ ye i bɛ taa sɔrɔ i lamɛnnen don mais ni mɔgɔ min ye ko e nin de Bugula ye yan i bɛ taa sɔrɔ o tigi kun kelen bɛ k'a bila bazɛn donnaba mobili batigi mais n'o nana ye sira dɔ fɛ yɔrɔ ko nin ye nin yan donc mɔgɔ man farin dusu de ka farin o ye ne ka motivation fɔlɔ filanan ye mun ye k'an to politique la an dɛsɛra fɛn o fɛn na ninnu nana u y'u tɛgɛ don a bɛɛ la dɔw ɲɛna dɔw ma ɲa o fɔlɔfɔlɔ ye mun ye o ye école maître ka problème ye an y'a ye k'a fɔ a fɔra k'a tɛ yen ko jamana tɛ s'a kɔ mais u nalen les premières heures les premiers jours de la transition u fɔlɔla ka article 39 de lawala ka tila k'a aligner ka sɔrɔ u tɛ budget yɛrɛ situation ma u jigi da ala kan ala y'a ɲɛ bolo sabanan ye mun ye Mali kun bɛ se k'a fɔ k'a bɛ fɛn o fɛn kɛ n'a b'i sara mɔgɔ wɛrɛ la u y'a ɲini k'a bɛɛ di jamana in ma n'o ye o ye armée
armée bɛ baara kɛ arrêt sago la a bɛ milina yɛrɛ milina ye a kɛra sababu ye saya yɛrɛ bɛ ka fo finitigiw la parce que ni i saya man jugu fo sakuntan wallahi donc finitigi yɛrɛ moral i bɛ taa sɔrɔ kuma dɔ la ne ye taamara ka taa sɔrɔsiw lajɛ kungo kɔnɔ ka t'u lajɛ kɛlɛdagaw la ka taa duguw lajɛ n nana k'a fɔ u yɛrɛ b'a dɔn ko saya bɛ nalen mais ils sont fiers d'affronter la mort ne y'a dɔn o de la n ko sɔrɔsikɛ bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ janw bɛ jɔrɔ n'ale ye mais ale jigi bɛ saya kan ni balo ye balo bɛ balo ale la quoi mais saya de bɛ bala anw na ne y'o dɔn Mali armée la je me suis dit que ma deli ka armée ka fara ɲɔgɔn kan parce que ni régime cayara armée bɛ fara fara de t'a sɔrɔ régime bɛɛ n'a ka sɔrɔsi don régime bɛɛ n'a kanubaga don mais armée bɛɛ k'a dɔn Musa ka armée Alpha ka armée Amadu Tumani Ture ka armée est ce que b'a kalama Aya ka armée o kuma na Ibrahim Boubacar Keita ka armée Jɔnmuna ka armée o bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan pour soutenir la transition ka sɔrɔsi bɛɛ ka kɛ kelen ye ne ka ye nin wagati mais ne bolo c'est le moment an ka chance di ɲɔgɔn ma pour que o baara in jɔlen ka to o ye n ka yeta dɔ ye ani kana bila an ka ni politiciens tun bɛ fanga la waati min na i bɛ taa sɔrɔ n'an bɛ dɔrɔmɛ 20 ɲini i bɛ taa sɔrɔ an ye dɔrɔmɛ 15 don taama la donc an bɛ 5 tɔnɔ sɔrɔ mais kuma dɔ la ninnu b'u sigilen to embargo b'u kan jeu des avoirs bɛ yen foyi u tɛ se ka taa yɔrɔ si mais Mali mago bɛ min na u bɛna sɔrɔ u sɔrɔ nɔ la donc sɔrɔ bɛ kɛ ka sɔrɔ wari caman ma bɔ donc o ye n ka motivation dɔ fɛnɛ donc n bɛ se ka min fɔ dakuruya damadɔ la komi transition ne t'a foyi kɔnɔ n kɔni y'a kanu nin bɛ se ka kɛ ne ka motivation ye voilà. Buma bɛɛ la an y'a mɛn yɔrɔ caman na i pasera yɔrɔ minnu na ko bi armée bɛ jigin e y'o fɔ dalu jumɛn na dalu de b'i bolo la wa ne y'o fɔ dalu mun na o dalu fɔlɔfɔlɔ kɛra mun ye wagati min na transition rectifiée n'u nana taabolo kuraw ta ni premier ministre bɛ sa tɔgɔ ye di docteur Sogol Kɔkala Mayiga ale nalen tuma min na a ye discours fɔlɔ min kalan n'o ye a taara min kalan Nations Unies na n'a kɛra fɔɲɔgɔnba ye depuis o yɔrɔ la tubabu nanzaraw commencera ka jaabi di k'a fɔ ko k'a ye kuma min fɔ ko y'a sɔrɔ olu ye weleli k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la k'u n'u ka kɛlɛ fɔrɔman falen bon n'i ye kɛlɛ fɔrɔman falentɔ ye k'a sɔrɔ jaabi ɲuman tɛ yen o kɔrɔ ko saya cogoya bɛna falen puis là ne y'a dɔn ko janfa dɔ tun bɛ jamana in kan o wagati kelen armée nan'i sigi k'i hakilina jagabɔ k'a fɔ bɔn nin ko in nana bi anw kan a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye an ni minnu bɛ jɛ la san 9 il est temps k'an k'an jɔ an jɔyɔrɔ armée commencera k'a ka partenaire falen en termes de renseignement kunnafoni la k'i tɛgɛ bɔ Faransi bolo k'i tɛgɛ don Russie bolo depuis o de kɛra armée y'i sigi a ye opération fɔlɔ min kɛra o kɛra 21 mois o kɛra succès depuis o de kɛra armée ye courage sɔrɔ ka continuer ni Russie ka partenariat ɲini o de la chef d'état-major Umar Jara n b'a fo nin yɔrɔ la armée y'i sigi commandement militaire k'a lajɛ o tuma na anw bɛ jɔn kɔ an ni jɔn bɛ ɲɔgɔn na donc u y'a yira k'a fɔ an bɛ terrorisme de kɔ ale ni bandits armés n'o ye banditisme ye an k'a lajɛ an k'an sigi u bɛ min dugu jumɛn minɛlen don gɛlɛya bɛ yɔrɔ jumɛn o don u y'a jateminɛ k'a lajɛ dɔnnikɛlaw b'a fɔ cogo min na olu ko ko dugu 10,000 ani 6,000 armée ye objectif de la yɛrɛ ma mais fɔlɔfɔlɔ an ka armée tun bɛ position défensive de la a tun bɛ to kan de kɔnɔ donc k'anw bɛna ci ka sɔrɔsiw to yen n'i y'u bɔtɔ yen fɔ renfort u bɛ bin renfort fana bɛ bin Amisgad kɔnɔ donc armée kelen k'i sigi k'i miiri armée nana objectif de la yɛrɛ ma jadisiw dagayɔrɔ min b'an fɛ yen an ye kunnafoni min sɔrɔ jadisi dagayɔrɔ 32 n'an b'a fɔ ma ko les plo jadis u kelen ko objectif diw yɛrɛ ma u ye mun miiri u y'a miiri o tuma na ne ko ko n bɛ nin jadisiw dagayɔrɔ 32 n'o kelen bɛ ka dugu 10,6 minɛ olu don karanga la ne b'o wuli cogo di u y'u miiri ni opération 2 ye u b'a fɔ de ma ko opération Maliko ale ni opération Kɛlɛtigi o bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ plan min kɔnɔ o de ye plan Maliko ye donc kɛlɛbolo kɛra 2 ye Kɛlɛtigi o b'a fɔ ne ta ye n ka kɛlɛ ye nin ye ne sako ye nin ma kɛ ne kɛɲɛko ye ɔ plan Maliko o b'a n'ale ye opération kɛ ale bɛ to ka balo ni fɛnw di k'a yira k'a fɔ nin ye jamana ko de ye aw bɛ se ka tɔɔrɔ sɔrɔ a bɛ se ka ɲɛni sɔrɔ donc armée wulila ni opération 2 ye u y'a daminɛ vers le sud ka munumunu ka jigin ka na Bamako yɛrɛ dafɛ yɔrɔ la ka na ka taa centre de la kɛlɛ ganna ye kosɛbɛ o y'a sɔrɔ forêt min bɛ yen ni jadisiw dagalen b'a kɔnɔ o ye forêt 130 ani dɔɔnin a tɛ n kun dɛ
forêt de Tanjou, forêt de Bambadjou, forêt de Ouagadougou. Au forêt Bamoubi, Terrousou, Dagadagalego de Konana. Faut qu'on a la colline de Tessit, nous est la zone de 3 frontières, Dondakele, Boda Saba. Donc, l'armée a objectif qu'elle a. Mais plus l'armée de Keleke avait besoin militaires identifiés. A fɔlɔfɔlɔ kun y'a daminɛ ni o ye kun y'a daminɛ ni miki M171 de u nana k'a fɔ yɔrɔ dɔ bɛ k'a la hélico jɔla ka dɔgɔ ye a nakan a ka bon n'aw ka bɛna jugu fana nɔfɛ yiricogo kɛlɛ la kuma dɔ la i tɛ se ka jugu ye donc u ye minɛnw falen ka na ni minɛn dɔ ye an b'a fɔ ma ko grade DM n'o ye o kuma na lance roquette belebele ninnu ye ale bɛ se ka avion ni char jɔyɔrɔ ɲa mais a ka avantage ye mun ye a bɛ se k'i jɔlen to a jɔyɔrɔ ka kiruni kɛ ka jugu ta k'a sɔrɔ a yɛrɛ ma déplacé char nakan bɛ mɛn avion n'a pas mais aller jolé mais c'est que gauchiller que ça m'a déplacé au grade DM plein aller que portée reste entre 20 à 40 km donc au cas sababu ka forêt chaman qu'on a be ulu yakubaya ulu chekulu wili wakati mina armée na se dans la colline de Tanjou ou sele on a kuma mina au colline ni konna la ibine ka fo donda ba de be mais aller dugumala be woyi aller la camion 10 tonnes nani duru no wana de bolé a be fanga no carburant ballon toni mugane bora ye donc o kun kilomètre sous dawra da ko sukonna mais ale ron le ministre ne ko entre banque folo folo donc o kelen kuma mina armée sera kulu ma kuma mi aye bosilike ou bola kana parce que armée be barake ni minan do en ba kuma ko son ye muye ale carte di tableau de bord de do akena fo tablette be tubo mina baro barani surveillance ata aba be dima inya ba bela iskili nya ba bela donc nous y gain ani munu ma se ka sa i bɛ k'a fɔ fɛn min drone bɛ tila k'olu ou bien radar bɛ tila k'olu repérer u taara yɔrɔ min na o fana ye kɛlɛbolo kura wɛrɛ u tila k'o daga fana wuli olu da donc u ye mɔgɔ ninnu kɛ u nana don kulu in kɔnɔ c'est ainsi que armée ye kulu in découverte kɛ la colline de Tanjou mais a nana k'a fɔ n'i ye kulu in kɔnɔna ta k'a lajɛ minɛ n'i ko i bɛ don ni avion ye avion kama a munumunu a tɛ se ka baara in kɛ mun de bɛ se ka baara in kɛ o yɔrɔ la a ye minɛn dɔ sɔrɔ an b'a fɔ o ma ko BM21 Arishu b'a fɔ o ma ko Bolivia Marchanda ale ye boni yɔrɔ binan de b'a la mortier RPG mortier belebele de b'a la a kelen kelen bɛ n'a y'a fili a dɛsɛlema fɛn min giriya bɛ k'i jɔ demi tonne ou bien tonne kelen na a b'o de yɛrɛ kɛ donc u ye kulu in lajɛ u bɛ kulu gosi don min na u b'a gosi soit i bɛ bɔ k'i yɛrɛ di ou bien kulu bɛ dafiri a la donc o kɛra sababu ye armée ye exploit ba kɛ o la n'o minɛ ye an ye carburant ni fɛnw Mali kun janfalen dɔ ba carburant bɛ d'u ma dumuni b'u bolo fɛn caman b'u bolo ninnu bɛ ji bɔ min u bɛ koli bɔ min mais i b'a ye k'a fɔ Américain ka président dɔ bɛ yen Barack Obama ale dilan k'a fɔ a ko ko terroriste a n'a dɛmɛbaga k'a bɛɛ ye terroriste c'est pour ça Malien bɛ ka terrorisme kɛlɛ a tɛ ka terrorisme bɛ dɛmɛ ni ka bɔ dɛmɛ bɛ ka bɔ yɔrɔ min na n'a b'o fɛnɛ kɛlɛ a bɛ furu la armée nana b'o fɛnɛ la a y'i tilen ka yɛlɛ a bɛ centre kɔnɔ hali bi a bɛ nettoyage la n'o opération kɛlɛtigi ye a nana se yɔrɔ dɔ fɛnɛ ma min ni fɛn min jɔda bonyana ye kosɛbɛ o de ye an ka avion ninnu n'an b'a fɔ o ma ko A29 Super Tucano ale fɛnɛ yiritu kɔrɔla o fɛnɛ ye yiritu kɔrɔlaba ye yiritu kɔrɔla min n'u bɛ se ka dogo k'u da mais ale na tiɲɛ la ni avion ma don ka radar bɛ avion min na ka yɔrɔ larawuli ka reconnaissance kɛ baara kun tɛ se ka kɛ an ka avion misɛnninw fɛnɛ donna ye n'o ye A29 ye ale fɛnɛ ye bombardier de don fabrication brésilienne de don a ye gosili kɛ yen ka sebaaya sɔrɔ yen ka maa 100 ni kɔ fɛnɛ ni tiɲɛ a munumunu ka yɛlɛ tun commune dɔ tun bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko la commune de Femayi ni Maribugu b'o kɔnɔ Maribugu ye kalo 4 5 kɛ minɛlen sinon dɔw ko 7 mais a kalo 7 kɔnɔ muso y'i den dalen to a sen kan den b'a la ka sa sin jara balo tɛ bolo la u kelen bɛ ka kaburudon fana tigɛ an ka mɔgɔw la n'i sera k'i bɛ taa sudon na e ni su aw bɛɛ bɛ don dingɛ kelen kɔnɔ donc a tɔ kɛra ni mɔgɔ min ka mɔgɔw fatura o bɛ don o kɔnɔna la dugutigi yɛrɛ nana wele bila balo tɔ tora min ye maakɔrɔ k'u tigɛ bɔ suma na u k'o to denmisɛnninw ye o kɔrɔ ye min ye denmisɛnnin bɛɛ tun tɛ dumuni kɛ yɔrɔ kelen balo tɔ fitinin bɛ yen denmisɛnninw ka se k'o dun cɛkɔrɔba dɔw bɛ ka tile 3 tile 4 kɛ u ma dumuni bila armée nana yen mais a nalen yen a nana ni an b'a fɔ min ma ko infanterie complète correcte o t'i dɔwɛrɛ o ye duguma kɛlɛ fɛnba ninnu ye o infanterie fɛnɛ kɔnɔ a y'i kunda yɔrɔ in kan ni bolofara 4 ye
o bolofara nani bɛ sigi kɛlɛba kɛlɛ senba kɛlɛ u b'a fɔ o ma ko SUGTA o ye groupement tactique interarme o su ninnu filɛ a y'o tila cogo 4 tilacogo 2 o bɛ avancer 2 o b'a lajɛ ni poyi kɛra o la parce que fɛnma in kɔ don do ji de ma n'a kɔ don do ji ma kuma la n'i ye dugu gosi o le de u ka fɔ bɛ reculer ka na i avancer u bɛ tila ka se ka jigin ji la n'u jiginna ji la u bɛ taa bɔ ni dugu fan wɛrɛ de o fana ta bɛn Mopti fan wɛrɛ ma tugun donc u nalen ni fɛn min ye section 4 ye n'o ye infanterie ye u y'o section ninnu fana tila kɛlɛbolo min na a bɛ fɔ o de ma ko section d'artillerie olu ye kɛlɛboloba RPG 9 b'o la i b'a ye k'a fɔ ale ye lancer roquette belebelew b'o la o kumana i b'a ye k'a fɔ marifa jugubaw b'o la n'an b'a fɔ o ma ko PKM ale ni dusetiw b'o la minɛn fɛn fɛn nana i b'a ye k'a fɔ a bɛ véhicule équipé d'armement lourd u y'u bɔ dugu in kan u kɛlen k'u bɔ dugu in kan o y'a sɔrɔ avion jɔda tɛ kɛlɛ in na fɔlɔ parce que duguma kɛlɛ de don u yɛrɛ kelen ka bɔ dugu kɔnɔ k'u bɛna base lajɛ tuma min na u nana sɔrɔ an ka force spéciale bataillon autonome Assimi yɛrɛ bɔra kɛlɛbolo min na olu kelen bɛ ka babolo in minɛ ka taa donc a kɛra yafama ka fisa ni jija ye ka n'i jija a ma ɲi i ka fɔ ko yafama sɔrɔse k'i minɛ o dagajidako k'i b'i firifiri parce que i tɛ don ji kɔnɔ o ji fana sanfɛ tugun gendarmerie fana ka bolofara dɔ bɛ yen olu fana ni paquebot bɛ ji sanfɛ en cas hali ni min sera k'i plonto ka don ji la i bɛ taa olu fana sɔrɔ mais ji camancɛ la an b'a fɔ o de ma ko colonne couvrée ceinture k'a siri ka ja kakakaka u ye sebaaya sɔrɔ kɛlɛ fana la ka dugu in k'a libéré n'o ye Maribugu ye kɛlɛbolo a munumuna tugun a nana don nord yɛrɛ kɔnɔna yɛrɛ la n'o ye yɔrɔ ye n'an b'a fɔ la zone de 3 frontières ale kɛra kɛlɛbolo ye min yɛrɛ n'a gɛlɛyara kosɛbɛ tubabu yɛrɛ san 9 de kɛ u ko yɔrɔ min tɛ se ka minɛ ko fo ka MINUSMA de ka mandat bɛ renouveler yɔrɔ min yɛrɛ kama o y'ale de ye nka o mara kɔnɔ donc n'an b'a fɔ o ma TECIT i bɛ don Niger ale de fɛ ka t'i kun bɔ Burkina n'a y'i diya i bɛ don ni Mali ye ka t'i kun bɔ Niger ale kɛlɛbolo baara kɛra ni avion 2 o avion 2 ale ni fɛn min ye an b'a fɔ véhicule blindé minnu ma ko marque Kamasakiw dɔw b'a fɔ ma ko marque véhicule blindé Kamasakiw ale ni Typhon B7 ani B6 B8 olu de tun bɛ o kɛlɛbolo ma olu ye blindé ye mun bɛ Mali bolo bi ale kɔni équipé don dugu ma fo sanfɛ bombe tɛ fɛn k'a la mine anti-char ninnu ci a bɛ yɛlɛ olu sanfɛ a t'a dɔn ko fɛn kɛra donc a nan'i kɔ da nin kuru in kɔ la o kɛlɛ de bonyana n'a bɛɛ parce que o y'a sɔrɔ fɛn min ye terroriste ka maaba caman tun bɛ yen mais o tun ye EGS mɔgɔw de ye État islamique mɔgɔba a kɛlɛkɛ dɔnnaba i b'a fɔ Badiri kɛlɛkɛla kafiriw tun bɛ cogo min na a dɔnnikɛlababaw de tun b'o la ale kɛlɛ janyana dɔɔni ale firifiri bonyana an ka maa minnu tora la Ala ka hinɛ u la mais maa kelen ma bɔ a la u y'a da kolonci k'a dɔgɔnci mais armée ye baara kɛ ni détachement caman de y'ale la dɔw taar'u jɔ fo Burkina frontière la dɔw taar'u jɔ fo Niger frontière la ani Tilebere ni ɲɔgɔn cɛ dɔw nana Gao fanfɛla kɔnɔ na donc section yɛrɛ kɛra yɔrɔ la mais fɛn min yɛrɛ ye groupement tactique min ɲɛsin u yɛrɛ ma olu n'u bɔra ɲɔgɔn na u yɛrɛ kelen kɔ tuma min na parce que i b'a ye k'a fɔ radio min b'u bolo marque française de don Motorola mais a ka portée dans 5 km donc armée b'a essayer chaque fois k'u gosi ka yɛrɛ kɛ u ka bɔ radio ka portée kɔnɔ parce que n'u bɔra radio ka portée kɔnɔ u bɛ tunu kelen kelen donc a y'u gosi k'u yɛrɛ kɛ ten u bɔra radio portée kɔnɔ tuma min na Ala ye kɛlɛ da diya an na an y'o kɛlɛ sebaya sɔrɔ fo ka n'a bila an b'a fɔ kɛlɛ min yɛrɛ ma ko Sendabaso n'o ye Mura ye Mura ye san 7 de kɛ a bɛ occupation djihadiste kɔnɔ Mura camp d'entraînement 14 de tun bɛ yen avion tun bɛ jigin Mura bugu la ka minɛn jigin ka arme jigin ka tila ka yɛlɛ ka taa u tun b'a kɛ cogo di u bɛ terrain baliser ni lanpan ani torche de u bɛ lanpan sigi u bɛ ka torche sigi kuma la surunya la fɛn bɛ mɛnɛ quoi fɛn yɛlɛma n'u y'o sigi u b'o kɛ i b'a fɔ pisi avion bɛ na ka jigin ka déchargement ka tila ka yɛlɛ avion bɛ yeli kɛ n'o balise 2 ninnu de tun ye ka taa camp d'entraînement tun bɛ Mura tubabu ma kuma n'i bɛ don Mura donda fɛn fɛn bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ mototigi 3 4 bɛ yen u b'a fɔ k'i bɛ taa min n'i taara bɔ avion k'i ta k'i bila ɲɛfɛ k'a dɔn e bɛ mun nɔfɛ Mura de kun ni minɛli kɛra sugu bɛɛ tun bɛ don Mura jɛnɛ bɛ na Mura sofara bɛ na Mura donc u bɛ jaga ni fɛn minnu minɛ a bɛɛ jaga bɛɛ tun ta tila Mura de sugu min don a da fana tun ka nɔgɔn wa mɔgɔw bɛ Bamakɔ yan minnu yɛrɛ fana tun ka daba minɛn caman tun bɛ bɔ Mura sugu de kɔnɔ
donc hali ni bigan ba nani ba duro alu ye misi ba tan min minɛ jɛnɛ mara kɔnɔ a bɛɛ yira ye armée kɛ ka kibaruya sɔrɔ kuma min na mais kibaruya in sɔrɔla mun na o kɛra sababu ye an bɛ Algérie boniyɔrɔ la parce que Algérie de ye a ka zone tigɛ a ka i bɛ bɔ parce que touristes ninnu bɔra Libye maintenant ka na vers Algérie ko b'u kun Mali kan donc Algérie a ka yɔrɔ tigɛ Mauritanie ka yɔrɔ fermé o yɔrɔ fermé kuma min na maa ninnu kun nana ka na k'u bɛna dɛmɛ de don parce que banbagatɔ cayara donc kana essayer k'u bɛna équipe kura labɛn ale ni kɛlɛbolo laban min b'u bolo ani wari laban min b'u bolo u bɛ se k'o labɛn cogo jumɛn ka kɛlɛ kuraw lancer tugun o temps de kɔnɔ Algérie yɛrɛ ye BJ 12 k'o gosi k'o bɔ donc a tɛna fɔ ɲɛmɔgɔw binna yen o tora kɔmɔgɔw ye donc kɔmɔgɔw ninnu y'a yira k'a fɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ mura nin don an ka taa sigi an ka taa kuma n'an bɛ kɛlɛw bolo la cogo min armée ye kibaruya sɔrɔ semaine kelen u bɛ don 5 wɔɔrɔ u ma don 10 u donna 100 don min na o kɛra i b'a fɔ attaque bɛ kɛ sini maa 100 donna bi moto la donc 100 donnen u bɔra ka taa kungo kɔnɔ mura dafɛ yɔrɔ la ka taa réunion ba ninnu kɛ mais il y avait tous les leaders terroristes i ti militaire foyi ma min kun tɛ yen donc u taara ka t'u ka baara kɛ o wagati la armée nana ni avion 2 o avion 2 fɔlɔ o ye TZ-57 ye olu yɛlɛnna jusqu'à ma fɔ ma ko stratosphère sankolo yɔrɔ dɔw ye a yɛlɛnna Italie mais ale avion ye avion de renseignement de n'i y'ale la yɛlɛ jusqu'à 20 000 pieds d'altitude ale bɛ zone cellulaire bɛ kunnafoni bɛ se ka wulili nɛgɛ sira o sira fɛ ale b'a ta k'a layɛlɛ donc o avion 2 taara i jɔ 10 heures sugu donnen kuma min na ka sugu wo avion baaraba 2 nana jɔ sugu kɔnɔ armée malienne sugu kɔnɔ mɔgɔw yɛrɛ kɛra u bɛ yɛrɛ kɛ parce que olu tɛ terroristes bɛ aux alentours mɔgɔw yɛrɛ kɛlen mais u ka mɔgɔ dɔ bɛ cɛmancɛ la minnu bɛ yen ni terroristes don olu commencé ka tir kɛ diyagoya de bɛ parce que a bɛ bali la i yɛrɛ bolo u tilala kungo kɔnɔ mɔgɔw sarala fana parce que kungo kɔnɔ mɔgɔw tun b'a attaqué donc u ye tir ni fɛnw kɛ tuma min na avion minnu don a ka girin donc fo ka kɛ mɔgɔw nana yɛrɛkɛ ka yɛrɛkɛ o siratigɛ la tuma min na kunnafoni bɔra kungo dafɛlaw la k'a ye taa dɛmɛ don kɔnɔna mɔgɔw ma tiɲɛni kɛra yen o avion 2 bɛ sanfɛ k'u bɛna ko tuma min na avion 2 nana jɔ u sira cɛ o de ye MIP 24 ye avion kura 2 laban minnu na ah non fɛn man jugu ne Bubula Bubula f'u 2 bɛ turu bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ dɔ b'a fɔ à ton tour e bɛ avancer dɔ in bɛ bɔ yen dɔ in fɛnɛ bɛna tunu mais u ye gosili kɛ n'u y'u jɔ b'u kɔtɔrɔ ma bɔ ale ye baara kɛ ni roquette min ye a bɛ fɔ o de ma ko S8 n'a ye gosili kɛ n'a ye a buntɛli kɛ kuma na 250 coups de bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ adamaden bɛ ka burun a bɛ ka burun a bɛ ka burun a bɛ ka burun fo kana kɛ u yɛrɛ nana reculer olu tɛ se ka mura la sɔrɔ tun ka k'i kunna baji kan dɔw ye ba i fili baji kan hélico bɛ munumunu kunna dɔw yɛrɛ kɔni a tɛ se ka lakana donc komi bɛɛ bɛ taamasiyɛn dɔn ni bɔnbɔnsi ni fɛnw de o y'a sɔrɔ kɔnɔnamɔgɔw dɔw y'u yɛrɛ bɔnbɔnsi yɛrɛ k'u bolo minɛ ka a wɔrɔ ka jigin f'i bɛ jeli kɛnɛ jigin dɔ ye bɔnbɔnsi kɔni a ton tolen bɛ de b'u la tɔma tɔma n ko armée Mali ma ɲi non dɔw ko lam tɛ yen bude français dɔw ye bɔnbɔnsi k'a minɛ k'a fara ka jigin i yɛrɛ ɲɛ bɛ jeli kɛnɛ jigin dɔ la k'a sɔrɔ lamu tɛ bɔ yen ayi lamu tɛ sɔrɔ o kɛlɛ cunna ntɔma kɛlɛ cunna ntɔma kɛlɛ cunna ntɔma armée Mali ma ɲi n ko kana kulonkɛ armée nin na donc olu ye nkalon tigɛ o de la k'a taara mɔgɔw faga dɛ mais n'o dɔ fiyɛ ntɔma tubabu yɛrɛ siran nɔ tubabu kɔni bɛ se ka kɛ cogo di donc nin ye an bɛ avion 4 de la sisan o kɛra don fɔlɔ la 103 mɔgɔ kelen ma sa mura kɔnɔ u nana sisan ni bâton force spéciale de sisan olu ka véhicule blindé ninnu mobili fitini blindé de b'olu bolo u nana mura la munumunu de sisan kungo kɔnɔna nettoyera maintenant ka dugutigiw alimamiw k'a f'u ye sisan u ka taa min ye terroriste ye min tɛ terroriste ye maaw k'u bɔ ɲɔgɔn na donc misiri kɔnɔ mɔgɔw nana ka na kuma lase ni min y'a dɔn hali n'i ye terroriste ye i tɛ kɛlɛ in na e ka taa nin yɔrɔ in na u ye yɔrɔ kan fila labɛn denmisɛnninw ta yɔrɔ ani makɔrɔw ta yɔrɔ ni min y'a dɔn e ye terroriste ye mais i bɛ fɛ ka yafa deli parce que kɛlɛ tɛna to ka ca dɔw bɛ se ka don kɛlɛ in na i bɛ taa sɔrɔ o don armée kun tɛ yen mɔgɔ si kun tɛ yen
wajibala ka do ala bu yere ñini armée c'est une armée constante et professionnelle armée ngalla ini ci sayaba armée ngalla ini kele bi banko mi donc yene claro salaki nga ko muso ni dew ngata fangele cew ngata fangele bula yene gelara ha ne ya fina muso de ko burmusi ñini ka dese cew ra iko tugori bula muso bugo amane ka burmusi wa wa sa be cedola ceki yere ka muso subhanallah armée malienne may ha srambulu pa ka ke do be ka do choroba do be ka ta bureti dila bitsa tomotu usengena ile saba dum ta takasi wa so armée depuis armée ko ngona ko chotina armée somna depuis do folo armée dem sen tamam la ka bo lu ko ta ko kono o fene ka fa no so do dem senu kashira pa marfa tikan be kashi uta don do be kashi be sran donc fulu ka mabo dugula kono ni ko de na feta donc anye burum sitigi no yo burum sibolu la o de 200 minela ba ko 200 capture mu kera ma fa de a 200 minela burum sibolu la la jo do do no tamashien fe munu yo bomo si woro ka jigi jeli ka suru ka jigi yera ba do ko ni ni soni o lo re fene minela o lo re randi a to sa do de résister parce que d'autres libre d'accord. Donc jusqu'à ce qu'il y a 8 éléments n'intoro de là. Parce qu'il y a d'autres qui ont avec balka tirke. Donc il y a des cas qui va neutraliser avec les éléments. Donc il y a 8 éléments perdus là. Kamura ko kaje. Toi vous ko mura ko exercice kera. Ministre wage, colonel major wage amba fo ni rona. Asini ko wage avion ta ikata mura bani kera sa kera ro muna. Armée exercice ke ro muna ika du sanga utakana nay. Ka do mura fo ka ba sanga masigi dugele ndala sanga masigi dugela ni mo ko sara sanga mesidu ko jogu ako ko dugumo mu sara mura ka ro sanga masigi o ko dulong ne mo ko ro ne kana to wi re mo dara ministre ko ka be tanga dige o wati la manga ko lan mi fo mu mura ka intervention ngatel lan masawule ako ko ni ministre yi senda ko fo ka sa asente boy imana rapport ni enquête kama ina na on demeni ni be jabe enquête nya don jabe turu si yelindo pardon ngani si ibina do de là on a des officiers valables wallahi ya chaw ba mu sa bula toma gacha hari ni le matiro fana dumbi ela aba bo panda compara dumbi po toma ne en ma foro oui au décret le plus grand succès de l'armée africaine, pas de l'armée malienne. Afrique armée qui est mise là-bas, c'est on a comptabilisé. Contre la lutte contre le terrorisme. A madili ka kefon ka barala ka dien dan mingara mura. Mais ala ke woku ba en sanctionné wa sur avion fait combat ke ala ba bela caméra ba bela oui kuma kan beta rapport bébé. C'est pour ça français woku ba ko tout ça. Mako mena mi e mi fo o donné do mi e ni ndima o donné do ya fo man ala kama ka sa de marfo da mo donné do mais marfo mo boro mura aka tani loko kan bako loko kan iko joyi des milliers d'armes mura e ni mura mi abbe margi mi abbe ni mura da abbe donné do wa mali re sorosu la ka ndre nga marfo dawla ande me maka do bulu do antu me jampa de ngo ne ma de ka kureta mi nyana kan kureta mu voilà, accusation de malheur bon. Mais si donne galanga, tu avais dit donner mi bolo. Président Bigarissa. No tara ben bea. Ben le cerveau. Ni sunja tatari da suri kasoke bea. No lu taru da wuyero wolo moko bea. Ni Mamitari, le maréchal général, commandant en chef de forces armées du Mali, Bouboula Béa. Ni Damonzon Tara, Damonzon Delimbéa.
no e nyere tokoma e Bubu Jawara Bubu Mabel au kana rajo bala de hari bi interke ani plani ani tokoma abea amba blaka ni da hadoni basale be kuma ni force be ni so tira Asimina kamogo nana uye sojo anga ke faden sago ni jigu sago ya kera ere ko malien ere ko dambetala Asimina kamogo nana ka dambe ni horonya halala dinya kasekama Nasira nete dumuninge bimfalendo Bubu Mabel ya be wala ye jale ba dongo jugu ko barama be juga so bi bubula te dumuninge bi présent akorata ni mo ma bsa mo ya Hasimi te chawnya biwa ni mo ma bsa mo ya ben yere wolo te mo dana biya ambe Dr Amadou Maigafo sente kono nde nyumando min tun kɛra o kɛra mais jeunesse min wulila bi ni ko i bɛ jamana in dapri ou bien i bɛ jamana in k'i sago ye i b'u sɔrɔ i ɲɛ nous vaincrons Nasira ni ye Thomas Sankara de l'homme du 21 décembre 1949 à Yako Joseph D Marguerite D Philippe Fa Auguste Fa Mariam Serme Sankara cɛ a saya kɔfɛ a tɔgɔ bɛ kan ka fɔ ka ɲina yɛrɛ ko ka jamana yanga o denmisɛnninw de b'an kunna bi Hasimina ka mɔgɔw a ye taa n'a ye Bubu Mabel, ça c'est Sékou Touré, né le 9 janvier 1922 à Farana. Mamadou D. Bakari D. Alpha et Alpha D. Sékou Touré. À l'école le 25 août 1958, nous préférons la pauvreté dans la dignité, l'esclavage dans la richesse. Hasimimbe Kango de Iramali de Unabi. Né Samoritara, Samorika héritier Oubea, Bubu Mabel Bea, Bubula Oubea. Ben le cerveau halala imbea segesi babi bea yere wolo mo bea Hasimi dangorobatama colonel Duru ayaw dangorobatama Mali yere wolo ni halala an sera maintenant kan jo anga faso ka bo nogola o sira de be sina dangorobatama dangorobatama Dangoro batama we Bubu Mabel nyogo yana on ni mama magara Hasimina ka sora sula iban sorenye kana sigaro la jamana mama ko ba da privoni yiri bolo mine ete to dugumala ko na kaunto ya sisanga che jimi amena temena bikari ko jugu prezane ma fiengo nyina media Bubu Mabel ntokoma anen kanu baga babe ngrefea ambe temeli kuma ya jido nimi Fofana la kautele Mamadou Fofana ulube droni feunde mi otele ni jigansande Bubu Mabel harbi ambe nyogona nala sono arme mu were be tuguni min dugule amana ka droni fanya harbi Bubula feni be min dugulen do Meme kanga ni befo donc antum be jampa de kono ani hasili de Mali yere ni ko en France ka programme na je 2022 de ko Mali klali ma sura banam pep 2022 plus tard 2022 amra ta bolum ngay maya wallahi on avait 4500 éléments de l'opération Barkhane mum be rube na katla kana etem mo ko mena L'Union européenne a surasu. Quand Mali surasu be sera former kaloro formation quelle formation ko kaloro. O ban former tout no be tout sous former. Wa nu e marfam dama kanga ci be kala ci no marfa kele to angulo de be sekinay. Amesi anga marfa koroma. O wati ke na contrat bu bolo o le be marfa framo be bal fere am. O bal ka tout kele dama na finanta fo amara do la mais c'est manjum ka bo. Oda ke surasi ke kun se ka balti niati inni te de bali ne ngoro no balu ko min tie Mali armée kun se to
o bal dɔ fana tun b'u la bal dɔ fana kun b'a la o kawusulama don n'i y'o ci a tɛ mɔgɔ faga dɛ a b'i kirikara n'i y'a ci quelle que soit la distance Asimi ye ɲininkali kɛ ko nin fana ye bal façon jumɛn tubabu de ko non k'u ye nin kɛ parce que a bɛ mɔgɔ kirinkara ko la ko ni turunisiw k'a bɛ n'i ye ci turunisi la n'a kirinkara la dɔ in mana dɔ in sama k'u bɛ sumaya k'i b'u minɛ Asimi ko mais mɔgɔ bɛ ka mɔgɔ faga e tɛ o faga fɛn bɛ fɛn de ko la mɔgɔw kirinkara bal marché buruburu Asimi ko sabu Asimi nin kelen b'a fɔ ko Mali mɔgɔ dɔw jabiden don kan yɔrɔ den dɔw tɔgɔ ko ɲamanton i b'a fɔ Ala y'a ci an ma Ala sabu i b'a bila i kunna i b'a kalama mɔgɔ min don c'est un missile a nana na kuma la dɛ wallahi n'a mana na kuma la i kun b'a mɛn sa ko Mali du Sud Mali du Nord wallahi n kan da Ala wallahi Mali République du Mali tukuru kun tigɛ fɔ Buguma bɛɛ cɛ i kana n ka sinɔgɔ tiɲɛ ne ka diri dɛ c'est pour cela mina mun fina Bula wallahi furu bɛ dugu o dugu la barikaden bɛ yen wallahi barikaden bɛ dugu o dugu la danbe bɛ yɔrɔ o yɔrɔ jamu bɛ yen nin saba dɔrɔn de ye Mali culture Maliw kan ka nin de dɔn quoi jamu bɛ yɔrɔ o yɔrɔ yɛrɛ dɔn de bɛ yen Bula o de y'a to Ala tɛ Mali kun to tan politicien bɛɛ ka bɔ radio télé bɛɛ ka bɔ k'i sigi an ka ɲɔgɔn ɲininka n'a y'a sɔrɔ minnu yɛrɛ opération Serval contrat signé bi wallahi n'i ye don sigi kɔfɛ u bɛ yafa deli i ko cogo di minnu y'a signé n'u bɛ dugu kɔfɛ bi dɔw sara dɔw bɔra kɔfɛ n'i ye waati segin kɔfɛ opération Serval n'i y'a contrat kalan i bɛ kasi un Africain malien tɛ dɛ un Africain ne peut pas signer un tel contrat contrat yɛrɛ bɛɛ signé kɔfɛ dans une république dans un état souverain a b'a kɔnɔ ko ni France armée ye bavure ni dégâts ni tiɲɛ ni fɛn fɛn kɛ c'est l'armée malienne qui répare les dégâts les préjudices Allah France ye o de kɛ ka na 11 militaires maliens a bɛ terroristes bolo comme otage ka na k'a bɛɛ gosi ɲɔgɔn fɛ k'u bɛɛ faga Maliens sɔrɔsi 10 ani kelen c'est fait en 2014-2015 u y'a fɔ ko sɔrɔsi min fagara merci n'o ye tiɲɛni don an kun dɛ ka na éprage kɛ k'a jɔ an ka mɔgɔw la ka jamakulu jɔlen dɔrɔn se ka k'u bon k'u faga ko kɔɲɔ parce que minnu ils s'en fichent ils sont pas poursuivables de leurs actes parce que o de bɛ papier la o de bɛ papier kɔnɔ donc u bɛ ka na ni bigan de dɛmɛ k'i na fɔ n'i bɛ ka i ka bigan kɛ n'a sara a banna i b'a faga i b'a sogo dun a banna Malien kun kɛra ten de Gao ka frappe ye ka taa bin fɛn min ye dɔgɔtɔrɔso ka banabaatɔ saba faga France armée y'a kɛ yan o ta bannen dɛ u nanen non Asimi nana na kuma la nana na kuma la u ye plan min kɛ anw na u nana fɔlɔ k'a fɔ ko bon opération Barkhane kɔnɔ n'o ye Barkhane kɔnɔ ye contrat dɔ tun b'a kɔnɔ n'o ye coopération militaire ni assistance ni appui ale ni renseignement ye o renseignement kɔnɔ k'olu tɛ se ka anw renseigner abada fo k'a sɔrɔ France mɔgɔ kelen bɛɛ donna Mali ministère bɛɛ kɔnɔ ka tila k'u siéger conseil de défense fɛnɛ la président cɛ dusukasi ne ka ji bidon ni bɛ n kɛrɛfɛ ma ko dusukasi k'olu tɛ se ka anw dɛmɛ dɛ u kɛlen ka don yen tuma min na agriculture ministre n'o ka bɛ décision ta y a un coopérant français o b'a lajɛ ese b'a kalama misi min si ma ɲi min tɛ nɔnɔ di o bɛ na yen suman ministre o ye bigamara ministre ye suman ministre n'o ye suman si min baara kɛ ko non ko tɛ di engrais de bɛ subventionné parce que yɔrɔ u bɛ na ni engrais de ka dugukolo faga fɔlɔ e b'a dɔn ni engrais tun bɛ kɛ dugukolo kan ni dugukolo min sɛgɛnna de mais sisan engrais kɛra marché de ça fait n'a y'o ja kana balo yɛrɛ sɔrɔ engrais tɛ ka marché sɔrɔ dɔrɔn o bɛ taa parti balo n'a ye dépense kɔnɔ contrat dɔ tun bɛ Barkhane kɔnɔ ko contrat de déconfliction Ala a ye sɔrɔsiw wele ka na o ka kuma o contrat de déconfliction kun ye mun ye o ye sanfɛla min bɛ yen ligne min bɛ sanfɛ o sanfɛ ligne ko anw ni Faransi min mana kɔn min ɲɛ o b'a occupé donc o kɔrɔ ni attaque fɛn fɛn bɛ kɛ c'était planifié ni Faransi avion bɛ yɛlɛn kɔnɔ u bɛ sɔn ka taa an ka camp attaquer n'u ye camp attaquer ni Mali armée ka bɛ yɛlɛn u b'a fɔ non ko ligne occupé len don donc fo ninnu ka armée gosi k'a susu k'a ban tayi o t'a bannen dɛ fo ka taa an bɛ sɔn ka na renfort la 2 jours après o y'a sɔrɔ tiɲɛni kɛra kaban u ye Mali armée conseillé ko ka Mali armée olu de an ka base ɲɛnamaw sigi base militaire ɲɛnamaw sigi ko non k'an ka poste de sécurité caya Boni
o ye poste de sécurité et c'est pas vraiment monduru o le poste de sécurité et fin troyé akacha surasi bisaba muhamta sigi arme lourd fla arme légère damado trop soubina kumado la 200 personnes à quel niveau 200 personnes tu vas voir maintenant plus de 100 personnes arme lourd va beblo ou be tama kono to gusili ou be tama donon gana be ka kan gusika ministre de temps ba ay poste de arme lourd tama saka bla ofé bu be fra ku ba mali so sarata ga tchad wallahi des postes de sécurité des postes reculés il be tawro la gendarme qui fla de sécurité so na o jamu o duru bu be fa donc il kan nana binta ogo sagu de subanida giri est-ce que ba kalama nta nyedoy kuma do la furu buye fale kuma do ko ku ye no mo do ko uno to shuda du attaquer reprend ou be ko kan ci to mais ni capitaine sa to gendarmerie capitaine sa to mina ogo sagu ka sa la mais c'était décevant le jeune capitaine aye coup tiré ka tini Asraro do ma blessé mumbe ako bon aw katani blessé nune ba ko fe ko katani nangata ko kateta abe comme c'est que Traoré kera ci ko maga ali se ko ta différence e mieux dron se ko takra 2 jours o be renfort ma kono la o ya soro ambe baraka ni 3 abi nous nana we mali pilon fora de gauche nous e pilon gauche en obligé no ka baraka ni 3 o e français fréquency nani renfort kon fait demande nga o itinéraire ni armée française de mo chitano wa renfort bebe biam sigar gono musse utala renfort fla de biam sigar gono ha c'est utala renfort doli bina jusqu'à ce que utara foko atete ko ayata ko ko minan tubulo kuyo fe nga donda bota tu vois mais le jeune capitaine de la gendarmerie aya tenu akena na élément belabo ko mamna non ba ko film ara ka munition garnison beta mettre PM Kélémien est-ce que va la marche pistolet bien chargeur que mec à la pourri abigi do pendant 1h35 minutes avec ka subo ko yana ka ta arène ninga bi ha anda me balon na nyombe kalama ni gendarme jemi c'est le capitaine ame balon na nyombe ako élément bekata élément ko ko commande ko mon capitaine ako non ko kata wa sura sahare na do ala are sa kan ko ba ko kere de sero ne be sa kan ni quoi souvent tu vas adorer même la mort. Imani miri. Ko do le kata o nafata o muso ta jigi dugula o denw ka yala o denw be donna bala fo be sena dum fo be sena o tilamko sufana nato ko avion te kata le corps des Nero takota o ga tikila soro armée avion ga louer de ma folie la o mo lu kata kono la dum folo bo kono bu ga dum fo bala ga jigi soro tige shu dalen. Non, il est mort avec l'arme à main. À Saraka, ma papa, aïe, Johnny. À Kéré, PKMD, n'a bouchi, n'a pas de pour les fous. Avec un peu n'a bouchi, non, pas de péage là-bas. À part bouchi, ou bien la sort là-bas, ou dit, car toi, il y a un défi. Il y a un ningabi. Quand j'en ai mon fou, c'est un jeune de capitaine de la gendarmerie. À la télé, il y a pas mon maman, on faut pas wallahi nkallo la saraka tere o da dere malew ye kile wolum la kile bilan saraka bolo tesa wallahi ala ka hina la bo wasake isra nyodi ala ma mo ala de nyotigi ko jugo amba si beke do ko saraka bolo ya bi saraka tere ay garde num la jo aka mbalo boro kele sigi be kuna ala te do tu tellement oui min wallahi mali fama do be ulu ka janama sarate foye u be ke janama re barakela awo ka fo ko be jama ko tere ku wéré embouché yo di ko te boy dum i be to maliki ra kere be be sai ha ay oy ni ta ke o ils sont tout dit o ba dia so beji marché de fama bi ngulu ministre de ngulu marché marfa tara san Ukraine kata san Biélorussie kata marsa san Brésil est-ce que ba kalama Kalachnikov ko recycler Kalachnikov ko munu ye kele ke nula filla ka tout ta ko resort ko len kana nuit quand nous ferons armement 150 000 francs pour d'unité. Vous me bien. Mais vous m'avez dit, vous voyez, tu me bouvez quoi. Monde là, au quartier, ma comment. Et tu as comment? Eh, tu dis. Comment faire? Ni vous qui me comment gagner, mais ne m'a gagné.
waati dɔ la i bɛ kuma parce que a bɛ se waati dɔ la tu es obligé ka kuma n'i kumana a bɛ fɔ k'i k'i makun ko nin parti taabolo tɛ ne gɛnna de o. Ay gɛnna ko parti la dɛ. non u ye ne gɛn ne kɔni ye démission kɛ démission ye forme de so ne kun nɛgɛ tɛ mɔgɔ si la. ni i bɛna réunion kɛ yɔrɔ bureau national la bɛɛ b'a mamu i ma kɛ dugu ye wa. E taga kun tɛ. k'i sigi fo k'a ban mɔgɔ si tɛ fɔ ni kuma in bolo k'a ka ɲi kuma la. donc e y'o dɔn e y'i yɛrɛ ɲini quoi. i b'u déranger de o. kosɛbɛ. E tɛ se ka kɛ le parti est représenté dans le CNT parti bɛ CNT kɔnɔ il défend la loi de Assimi au parti kelen bɛ se ka fɔ cogo di ka tɛ transition soutenu. non a ka bɔ hakili. Hein? a ka bɔ hakili. mais Mali politiciens bɛ miiri cogo dɔ la i b'u yɛrɛ b'u ɲininka qu'est-ce que vous voulez en faire. bon américain. Adama filɛ nin ye a bɛ CNT kɔnɔ olu bɛ cadre fana kɔnɔ et c'est les mêmes éléments qui financent le parti a bɛ taa Assimi ka loi ta o waati kelen denmisɛnninw bɛ cadre kɔnɔ ka nɛni kɛ o pinɛ wari bɛ bɔ o mɔgɔ ba kelen de kun o de bɛ ka transition déséquilibré transition bɛ ni ci bɛ taa ba in de la o parti ba tɛ yen min tɛ fɛn kɔnɔ min tɛ CNT kɔnɔ a fɔ kɛ Adama b'a kɔnɔ RPM b'a kɔnɔ Asma b'a kɔnɔ IRD b'a kɔnɔ et en même temps olu ka parti militant de se recrutent maintenant dans un autre cadre au cadre d'échange pour la réussite de la transition olu bɛ marché sɔgɔmada fɛ a bas la transition wula fɛ ka wari ta CNT kɔnɔ. mais anw mana kuma anw fɔntanden e janfa ci wari tɛ dira ma e ɲinɛna dɛ. an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn yan koyi. e ka wari bɛɛ bi bi in na a dɔn coup d'état kɛra k'a ban CNT kɔnɔ i ye parti baw ye k'a condamné yan. mais o de bɛ condamné. walahi. i de bɛ condamné. o de tun ni énervé nin yɔrɔ de la ni dɔw ma ne ka kuma taabolo faamuya parce que a ye moment donné i bɛ kulu kɔnɔ ni fɛn dɔ kɛra tu condamnes on ne peut pas payer nos impôts k'i sara. Et que tu veux déstabiliser au régime. Non. Assimi qu'on a parti bas bébé là, donc le CNT on est pas qu'on le veut pas non. On est nous j'en fais. Ah ben Assimi nga loi ta, qui t'est contre Assimi nga loi. En gros Assimi nga radio ni télé là. Quel est le quel est on t'a micro là comment ah t'as assemblée t'es contre et on connaît les gens partis. Vous m'avez quoi il a boire qui oui si on quoi il n'est pas né. Fantandé daroté politique quoi. Ni malien jeune anga ɲɔgɔn minɛ anga ɲɔgɔn neni dabila wallahi ne de y'a fina bula ninnu yɛrɛ tɛ baara la kuma t'u denw wallahi sabu ninnu tɛ se ka foyi ɲ'an ye an bɛ nata fo ka taa saya san bɛɛ ma kelen kelen foyi ne de y'a fina foyi tu sais que Mali politicien ba foyi tɛ yen i bɛ se k'i bolo dɔgɔ min ka baara filɛ a y'a dɔ fɔ bon pour que mɔgɔ ka baara kɛ fo ka sɔrɔ a tigi yɛrɛ bɛ baara la. Il mɔgɔ ka bɛ baara a y'a dɔ fɔ dɔrɔn ni min filɛ kɛ ministre ye k'a bɔra la a k'a ka baarakɛyɔrɔ filɛ k'a seginna ka bureau ma ko il est chef de division il est directeur de non consultant o y'a sɔrɔ a bɛ ministère mun na a y'o entreprise mun na relation mun na a y'o ci ka action bila yen sɔgɔmada fɛ to yala yala la n'a y'o ja a ye marché kɛ tile 7 ale ka wari bɛ jigin kalo kalo a ka entreprise dividende bɛ jigin a ka action bɛ jigin a kun o min tɛ yen bi a ye taa lajɛ ko polokoli ka dossier ta k'a lajɛ. A ka permis lajɛ permis minnu délibéré la a bɛɛ Mali ministre ko ka permis d'exploitation o b'a minɛ ka taa feere tubabuw ma n'i y'a ye bi an ka pétrole tɛ se ka bɔ mun parce que 2004 permis fɛn fɛn bɔra o y'a tila ko 3 français dɔ san total bolo donc maintenant italien ye dɔ san a tɔ politicien yɛrɛ taara n'a ye ka taa feere tubabu la a dun caution ye 250 milliards et 150 milliards tu m'excuses donc olu bɛ o minɛ bolo ka taa futilité 150 milliards. A tɛna bɔ a bilalen bɛ ten foyi a ye taa togo to ni kɛɲɛba fanfɛla ninnu na a ka taa lajɛ permis d'exploitation minnu bɛ yen a bɛ jɔn tɔgɔ la c'est des leaders là Mali sa ninnu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo di n'u nana o de la tu bɛ tila ka wari d'a ma k'an ka marché e tɛ an bɛɛ kɛra vidéomani yan mais i tɛ faama den vidéomani la abada a ko non nin ye mɔgɔlankolon baara de ye sɛmɔn ma ne tɛ nin na je ne te permets pas mais an minnu bɛ fɔ ko petit c'est bien i ka orange compte lajɛ. Ah non. Mon nom est quoi d'ibé? Wallahi, mais il t'a pas gagné. Il t'a fait raquider. Wallahi. Aya ke ala kama mun ma bako an ye checké wa ya lebe tien fo da ita fa ke aita non Facebook mangelon. Il continue que de qui qui tape. Personne ne peut avoir le monopole de la parole. Non. E koko e tete akuma mi koko do dinga to. O do e wolomuso do. O de fone wolomuso do din. Aya laje, ay Mali fama u deun ta ku laje. A cité soit dingue que vidéomani mais o be vidéomani sara ku fe be wa binan wa bidu kalo la semaine mono ni a donda bota ibi sigi be do fa Abuja
n'a mago bɔra la don min a b'i ka numéro bila réseau la o y'a sɔrɔ a ye baara ɲuman o y'a sɔrɔ nin t'ale arrangé tugun ale kɛra faama ye parce que n'u bɛ opposition na u b'i bila ni nin kɛ n'u yɛrɛ kɛra faama ko ye nin dabila Mali faamaw bɛ nin kɛla in bɛɛ dɔn et Bula mɔgɔ si tɛ nin kɛ fu ko nin ye jurumu de ye kosɛbɛ k'i yɛrɛ di ala ma fu i b'a wari jɛ minɛ diɲɛ kɔnɔ i ma denmisɛnnin tɛ Mali kɔnɔ mɔgɔ nin n'a bɛɛ t'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ b'a kɔfɛ ala ka taa bagaw ma a ka n'u minɛ dɛ a ye faamaw interpellé bilahi olu de ye nin olu de bɛ k'a financer Bubula mun bɛ n tɛ se ɲɔgɔn ma fo nin fo dɔ de bɛ ne su ka bila ka fɛn di yan min bɛ se k'an bila n ka mɔnɛ don i la o de y'a to i bɛ ne fa nɛni ka ne ba nɛni tɛ fɛn f'i ye parce que ne ye bɛ Mali in de la an y'an si bɛɛ kɛ tɛgɛrɛ fɔlɔ mɔgɔ kɔ ala ma kalifa fanga kalifa don an filaw na de yan e tila k'a sigi ka tɛgɛrɛ fɔ général jumɛn kun i tila ka se dɔ ka mɛnɛ ka tɛgɛrɛ fɔ dɔ kun wo an minnu y'an si bɛɛ kɛ tɛgɛrɛ fɔ la e ala mankankolocila ni dugujɔla tɛ kelen Bugu i bɛ n faga bi mais tiɲɛ de f'i ye bi dɛ bi n bɛ débat réel de k'i fɛ sans tabou walahi n bɛ débat réel de k'i fɛ n'a jeunes tɛ ne nin yan walahi i b'u sago kɛ kalo wɔɔrɔ u bɛ nafa d'i ma n'i taara u bɛ ka téléphone da déjà ka 2 ans e de ni malo ni lebu bɛ ɲɔgɔn na walahi e de ni kɛlɛ bɛ ɲɔgɔn na parce que min y'i bila la o tɛ o olu ka kɛlɛ banna olu ye nafa ɲininaw de e min ye min bannen fo ka diɲɛ la de b'a tigi kɔnɔ i b'a tigi bannen mun na maliyɛn bɛ maliyɛn bannen mun na n'i ye kuma la sɔrɔ i t'a sɔrɔ an somɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen n'a ye min fɔ n'a ma bɛn ma i fɛla fɔ ka sɔrɔ i ma nin a banna Bula mun fɔ ne ma sɔn a ma ban wa o de la Ture ye yɔrɔw jɛya ja o bon n bɛ min ɲɛfina nɛnikɛla bɛɛ ye faama parce que Mali faama c'est politique ne yɛrɛ en science politique ne yɛrɛ soutenu n'o de kan la politique du désordre maliyɛn politicien tɛ se contre vérité la dɛ k'a fɔ nin tɛ tiɲɛ a tɛ se o la dɛ f'a ka fɛn dɔ fɔ k'i buruja k'i lankari Amo ko nana yan yakili tɛ Amo la ala ka hinɛ Amadu Tumani Ture Amo nana waati min na n ko Amo ye dugutigi ko ye fo mɔgɔw bila ko ka marché Amo contre la bi Amo bɛ cogo di mɔgɔw bɛ ɲini ka ɲɔgɔn bon i bɛna nin minɛ i bɛna kuma fɛn fɛn fɔ a b'i kunna dɔ b'a ta n'a bɛ mandiya s'i ma dɔ b'a ta ka kɛ lankarikɛla ye wa i bɛ ala minɛ n'o ye bon nin faama ninnu tɛ se ka foyi k'an o don dɔ sera an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma don dɔ sera an ka ɲɔgɔn nɛni dabila don dɔ sera an k'an tɛgɛ bɔ an ye min fɔ min ma o ka yafa o ma an si nɔ tɛ bɛɛ tun bɛ ka hakilina kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ hakilina de n'an seginna ka n'an yɛrɛ hakilina mais e bɛ k'an k'u dɛmɛ sa dɔw tɛ foyi di e ma Bula wallahi n bɛna mun fɔ Faransi ninnu ka avoir gelé don min na k'a ye sɔrɔsiw ka avoir gelé a don ta bɔ ta sɔrɔsiw ka wari kun ka ca ni wari bɛɛ ye 135 000 min b'o ka compte kɔnɔ mun 135 000 i ma o y'a sanction bila a ma nafa ɲɛ a tɛ ninnu bolo yɛrɛ wallahi a tɛ ninnu bolo n'a t'u bolo minɛ Bula maliyɛnw ye fɛn bɛɛ kɛ ne bɔ politique la instant cɛ ne tɛ fɛn na ne ye min kanu ko ne m'a sɔrɔ depuis k'an don politique la ni mɔgɔ de la ka fɛn di yan ala kama ala n'a tigi ye n sutura n t'i yafa ma ala kana yafa ma k'a fɔ Bubu Jawara i ko ka di n hɔn bon ne y'o sɔrɔ to ne tɛ Asimi lajɛ o Asimi tani kanu min kɛra ne ma o bɛ ne bɔ ne tɛ sɔrɔsi ninnu lajɛ o ne tɛ transition lajɛ o ne mɔgɔ foyi tɛ Sogɛli la bi k'a bɔra la k'an dan ka Sogɛli o kɛra o don o Sogɛli n'a ye n sutura n ɲɔgɔnna de b'a bolo Sogɛli fini n'a jɛlen don ne t'a dɔn n'a y'a sɔrɔ a ka numéro bɛ n bolo mais Sogɛli tanni kama a ye kɛra Sogɛli fɛ hɔn i ni fasoden ɲuman duwawu ni wari o bɛ ne bɔ kosɛbɛ mɔgɔ tɛ fɛn sɔrɔ bolo i b'a jansa sɔrɔ kojugu ne kɔni mais i ka minisiri minnu bolila minisiri kɔrɔ ninnu n'u ye wari dun n'u bolilen bɛ kɔfɛla la n'u bɛ jamana buruja la ne b'o de f'i ye o nin ma jugu yɛrɛ yan wallahi i den mana sigi gɛrɛn na ko nin tɛ minisiri kɔrɔ in de ye ko jɔn min fa bolilen nɔgɔ sisan ala o danbe de banna ni Blaise Compaoré kan ka bɛɛ sɔn hakili la wallahi san 27 kaso san 27 faamaya san 30 kaso san 27 ka jamana mara ka san 30 kɔnɔjɔn di ma n'a y'i den kana na de kɔni kaso la de non u y'a condamné k'a tɛ condamné ayi a ka ko wɛrɛ san 30 kɔni b'a bolo bolo Mali faamaw k'a dɔn wa Faransi ka jugu Mali zonw ma fo k'a faga compte dɔ de bɛ Faransi bolo inspection générale des comptes la compte dɔ de bɛ yen u b'a ka wari bila ka taa yen ministre kɔrɔ in bɛɛ kulo bɛ ne la n'u ye wari bila ka taa yen o compte fana san kelen de b'i bolo n'i ma kumakan kɔnɔ compte bɛ datugu wari bɛ gelé san kelen de b'i bolo n'i ma mouvement kɛ compte in kɔnɔ i bɛ nin sonyali ba in bɛ ne ka jamana kɔnɔ bɛɛ kɛ compte bɛɛ gelé o de y'a to n'a min i b'a min hakili ko kunun ka fisa ni min wallahi min bɛ mun ɲɛfɔ ɲɛ i ye
bonya ka tuka dambe ka tuka I ka tisi pensionné ni diw ni modon ko prenga o kaw sa je here be ka dima Karim ba fe kana biatisi ala je bege ibe ka so la je hectare kele ani doni et 5 hectares et quelques ya Tiens urona na ere temelanta to maro du quartier min be seveni harima kono e dala voilà e khali du belebele naje jama kunte kun mais biabe to godi mo ka sabali ake kanya wallahi jon saray ka nyman kedi ika kewali ibe bara kenodi ni président belebele premier ministre des affaires étrangères est-ce que va kalama ambassadeur président de l'Assemblée, Kataka ko sara ko aucun président des chefs de l'État, comme Maté, mi Oriani client soro, en tant que encore pour faire de culture tableau de Otara Kadi Ibekama. Président Foïté mi a donc avoir Kunun Temena. Il donne un ancien dossier à Bokero. Tiens là. Ninga Mosa Hilla. Wallahi. Allah est malin wajude. Wa Kosovo. Fendra Kebi qui a bombé Sini Bedoya. Boula, me kumagele fina. Il va y 5 étapes. Boula Kaboudon, Kabou Kelly, avec le Soden Tangelem, et Soden Tangelem, Kabou de Tangelem, le Soden Gelem. Kabou Dingley, avec le Soden Tangelem, 16 mètres carrés là. Et qui mérite, Kaninta, à voir à son parce qu'il n'a pas la tout. Kata Kaboula, Kado Dengon. Ni Sochamantigin, ni Soden Chamantigin, ni Furobatigin. Kata di a bɔra na kata di masai ma kay min kɛ ko de ba na te ina fɔ ni juru ba bɛɛ kelen kelen na minnu bɛ ka ta kata do so ni fɛnw na mɔgɔ de fɛnɛ bɛ kaburuden so den kelen bɛ kaburuden tan kelen de ma donc jo I ka so caman tigɛ tɛ foyi ɲɛ kelen b'i bolo de ta ye bula an ka sabali jɛnɛtigɛ ye waati kunkurunin mɔgɔ min ye san 80 balo I t'a sɔrɔ a ye san 50 de ɲɛnamaya n'i ye sunɔgɔ ni bana sen bɔ a la a ye min kɛ o kɛ ne filɛ kuma la ta tɛmɛ san 40 san 50 waati ka surun Famo kanga ndi don ñogon sama ni ñogon buruja ni ñogon fenn ki tiga ta na fa ko itala wa ne ya fina bi ni surasi be ni ministre be civil para militaire ga ki de la ka tekele ci buma bel jawarama na mo be sente kono na bora fen siribila Assane Sidibé nga fo ka wala ka bisane Bula, nya fo de Assane Sidibé sente kono mi sogro so ja sogro damne adoga mi so ja sogro fena Assane Sidibé na boro la adoga te korota ate te bula na on sanne be kuma ko ne ne be kili mais ne te kile do ne te kile re to sogro so Boumabel ya no bigari président ame be fo pembe be lameli la bi barota tuko kay be kontane no bi mali halala diuna yero wolo Boumabel ma fe gininga mangan chama be sogel no fe yananga se sogel mamba fe gininga nere tumalo ni enda kamiri hakili be jiga hasimi de la kapo hasimi yere ma dumando ni parce que ne dabar banendo hasimi la quoi tabolo ma yelema Ketugo ma yelema aka condition de vie ma yelema abe bola basila ama yelema sokura kono ayire be mogoma aka kuma mancha do mali tumendi ina ukate cigarette ma te dolo Asimi ibaro nala be mogo ci mogoma abe jogo ma ne kila kira ni sabata be temena be jogo ko kay ni jogo ma nya itira mo lati wallahi Asimi ta barkero 5h du matin et 6h du matin. Et que tu dis 6h. Asimi ta barkero. Asimi be draga du 9h. Bureau là, ne dibe ka kuma Asimi be draga du 9h. Ibe Asimi linga. Asimi nga point fort et fla. Ba fi secrétaire. Ne nana fo Asimi ko nin kan. Aba conseil technique fla wele. Mu de nyon ka fo. Olu ka discuter. Aba ka nyman sama ka bola. Asime dugu marala ta c'est atale la ale ka marché be mina to la yere ale ka 10% be mina to la yere jama ka here be mina ko decision ko na bode sama ko ta awa c'est secrétaire du dola sa président Kalantin sa e ba ko lo ko président be borom ati abo du mare akili ni klenia dorone a klenen asime ba don are ba fina sa ka so ala ni baloy ti sran sayani mo ko sara te ko ay mo sundo
don dɔ fɛnɛ b'o ɲɔgɔnna k'ale la a sɔnna k'i jɔ nin jɔyɔrɔ in na parce que a b'a dɔn min b'a kɔ n'a m'a kɛ a bɛ juguya ka tɛmɛ nin kan wagati bɛɛ n'a cɛ gɛlɛn don dɛ wagati bɛɛ n'a cɛ gɛlɛn don ala bɛ tɔgɔtigi bɔ wagati gɛlɛnw de la mais tɛgɛrɛfɔ mana tɔgɔ di mɔgɔ ma tɛgɛrɛfɔ bɛ lati o ye tiɲɛ ça je te dis o ye tiɲɛ tɛgɛrɛfɔ bulu mana tɔgɔ di mɔgɔ ma tɛgɛrɛfɔ bɛ lati o de y'a to an ba Kadijatu dɔ de la k'a ɲininka nabi ɲuman dɔ de la k'a ɲininka kɛlɛbolo kalifalen a la a ko k'an ba Kadijatu ko n'o ko mara yɛrɛ bɛ kɛ k'i tɛ n bilasira wa a ko min ka ɲi ni ala ye min fɔ o kɛ hali ni mɔgɔw ma sɔn kɔfɛ o bɛ tila ka k'i fɛ Assimi y'a daminɛ n'o de ye depuis an b'a critiquer de a t'a dɔn n'a tɛ se de a tɛ se ka faransi fɛ fo bi n'a bɔra CFA la mun ni faransi tɛ wallahi n'a bɔra CFA la mun de b'a ni faransi tɛ kabini a daminɛ depuis kasi bulu bɛ gɛn waati min na k'a bɔ o la ka na ambassadeur gɛn k'a bɔ o la est-ce que b'a kalan ka na RFI gɛn ka France 24 gɛn k'i to o la ka na kɛlɛbolow bɛɛ gɛn ka Serval gɛn ka Barkhane gɛn ka Takuba gɛn ka GCCL ta k'o k'a tɔw bon ka taa ala voilà bon i ko mun kɛlɛ bɛ Choguel kan kɛlɛ kelen wallahi kɛlɛ foyi tɛ Choguel contre la malien politicien kunkolo bɛ baara kɛ fo k'a faga n'i bɛ fɛ ka jɛgɛ minɛ i bɛ ji bɔ a kɔrɔ n'i y'a ye Alpha Umaru fana ka fanga sinsin na parce que IBK de y'i jɔ a ni mɔgɔw cɛ chaque bon président a besoin d'un premier ministre o b'a wele ko fusible voilà tu sais que u bɛ nin ɲɔgɔnna de kɛ IBK la an ye mankan kɛ pour a ka se ka ma fɔ ma k'a ka bu bɛ bɔ yen i bɛ karisa bɔ yen e tɛ bɔ yen bɛ bɔ yen k'i bɔ yen k'i bɔ yen fo ka tɛgɛ da i kan u y'o de k'a la o de to ne de fɔ Assimi n'a y'i bolo bɔ Choguel ka dungo la a t'anw sigilen micro la Assimi e ko cogo di a yɛrɛ taa ne taa musalakaw la non c'est un duo c'est un ensemble mɔgɔ man fani sisan jama de bɛ se falen bɛ na ni juguya de wallahi M5 tɛ ka jateminɛ kɛ M5 bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a bɛɛ jɔn a bɛɛ IBK nɔfɛ mɔgɔ ko fila don soit IBK y'a ban fɔta ma soit u ban IBK la di ka ɲa sinon olu sera IBK ka échec issue n tɔgɔma ayi bɛ tɔgɔma ta comme ça mɔgɔw kun bolo ko M5 est fort M5 n'était pas fort c'est IBK qui était faible a bɛ cogo di bi la gestion le partage du pouvoir wallahi ah non kana taa yɔrɔ jan mɔgɔw bolo non M5 esprit kulu de don a ka girin non IBK de ka fɛgɛ parce que IBK taara u yɛrɛ ma bɛn a la bi u filɛ ka ɲɔgɔn fara e ni ne jɛra an mɔgɔw bɛɛ kun IBK ka ministre kɔrɔ ko fila don dɛ soit IBK kun tɛ mɔgɔ ka kuma mɛn ou bien M5 de kun man ɲi donc i bɛna ye ni fɛn dɔ f'i la dɔrɔn o de la fanga tɛ M5 la premier ministre fɔlenba Assimi nana sɔn a ma dɛ ni min ko k'a tɛ min fɛ a fɔ k'a kɔ kun na kana ten fato dɔw la k'i bolo dɔn mɔgɔ la koyi ne tɛ fara o kan fo ni bugula b'a la bilayi n'a y'i jɛ i kana na Assisi la politicien bɛɛ welela yan aw ko san 5 ka ca ko san 5 ko nkalon tigɛra mais n'i kun nana dun i kun t'a nkalon tigɛ i tun b'a a ma ban bon Choguel ka fɛn ye mun ye bi u ye cɛ affaibli Choguel bɛ yɔrɔ min na gɛlɛya kelen bɛ transition kan dɔwɛrɛ o parce qu'il y a une processus politiquement transition est très faible parce que Choguel n'a plus les mains libres k'a bɛ se ka baara dɔ kɛ tellement que u y'a koron k'a koron f'a yɛrɛ siranna wuli ka jɔ dɔ ɲɛ sinon mɔgɔ tɛ politique dɔ la ye ka politicien bɛɛ fara ɲɔgɔn kan don da kelen fɛ mais dɔw b'a dɔn fiɲɛ Choguel ye jamanadenw séduit cogo min na a ye jamanadenw ka danaya sɔrɔ cogo min na olu tɛ se ka kojugu foyi ka Choguel to yen wa doso ninnu dun bɛ bɔ dɛ dɔgɔ mana dɔ bɔra o tigi bɛ ka ɲini kɔnɔ o ma ye belebele kelen tununa cɛ bubu bula i bɛna kuma yɔrɔ min sɔnni u tora fɔ a kɔni a ka tunu k'a ɲini ka dɛsɛ jaɲinan tɛ di i similen ko justice ka sɔrɔ k'e t'i yela a t'i kuma a t'i foyi mais kamalen bɛ taa dɔɔni dɔɔni de a ye généraux bɔ a la fɔlɔ dɔw ko k'a b'a yɛrɛ fɔ a taara poisson minɛ bolo ko yɛrɛfaga kuma tɛ e bɛ se k'a nafa kuma dɔ b'i kɔnɔ k'a fɔ na balo ka ɲi ni saya yɛrɛfaga kuma ɲi depuis o ye Bouta ka b'a yɛrɛ faga parti dɔ président tun na fɔlɔ o tɛ tun tɛ a den sɛbɛn yɛrɛ bɔ maa si t'a tunu kalama fɔlɔ ale taara sɔgɔsɔgɔ ayi baara bɛ ka kɛ dɛ mɔgɔw b'u jɔ ko justice baara bɛ ka kɛ yɛrɛ de minnu ye wari dun olu b'a kalama e de ma fɛn ne bolo ko baara tɛ ka kɛ sinon minnu ye wari dun olu b'a kalama dɔw taara tilegan fɛ n'u ka wari ye n ye min t'a filɛ nin n bɛ k'aw kɔnɔ kaso hakɛ la ko o ye k'i jɔ fɔlɔ kaso in tɛ na ni wari min récupéré la fɛn fɛn 25 milliards a b'a bɔ min fɛn fɛn 25 milliards a b'a bɔ min récupéré don
Clé de pas d'où Ah, donc, Sogel ka kele be. Sur la clé be oui, mais n'ayant fini à dépenser la marche d'autre, mais n'a pas boire clé. Mon clé, entreprise tant qu'à concurrencer là, car concurrencer comme marché de la dame. Aïe, allez des entreprises tant, allez des PDG, allez des bon marché clé non fait, allez de concurrencer là, car Pérou là, il y a offre modifier à rien, donc, Sogel ka mangoya be. Ni Sogel ko sans c'est pas calme quand tu as registre ga bola kana nous ma to ba ku bona pas pour moi tout aka fo sang no ko bo mo ko neka jo anga kata be clé anga dire ngoma o ko mi ndu o bani vous so do so to là-bas santé be do no santé peu be que la be do no karo fena dali jora pas de droit ko be to na donc il faut aussi ça n'est assimilé Sogel boye do mo rete. Non, il est ciblé. Ah non, mais voilà. Ne grâce à toi, si je suis venu me voir, ni au bandon, on a intérêt pour le côté. Ne faut pas se mettre à toucher à ce niveau-là, ça va pas faire le dia. On a assumé par toi avec toi. N'a pas de assumé à la nitien comme n'a émis un nama bema batui. À la manda comme avec. Amida? À la manette d'assumé comme. Non, oui. Voilà. Ah, ni ma wara ne be jama moy. Ah, eta mo sale ko lena. Suno jeune do buru sa ko madaw. Ah? Parado dira doma. Do ka parado mo tere falena. Ai kana sigala de. Wallahi Allah. Do ka mobli bora kor barkana. Asiri be mboleya. Bebe ko mala fugoy. Aw ne ko mi be ka gara fa amado. Mu nga mboro na amado. Minga min boro na mbado mais ni mo te ki bolo ko ta khali mo bi pine dira ko mabel ma ah bon ne fle ngamulu ko ne be ngamulu nanga ne kono ne be baral law o straba ni bi kifa ala kama ne mbanna tara wala ka baral gouvernement ko sala fula nay jaw marché public ya datu ne la stratal donc na Sogel bla dongo re be ba na aba na bla dongo do koro ka strana mawnye wallahi ne te suti toko e kuma ka sa ma fa ma fa ka ta sa afra ini ay sa afra ni murdo ko ma ko sa afra ka do re sa afra ta bari jagleya Sogel duna nuni fen bece wallahi Sogel dunu ni fen bece Sogel dunu ni maloche adunu ni ninche adunu ndo amanche kuma kele ne fo yoro Sogel duna ka ko ba blamna parce que il ka servir ah non ko de façon ko bula musala to la ay ni tim italiti c'est que mieux de fier quoi il ne ça ko de ade ni ko ni ne no gozi ah parce que sukaro so dire ma asan do ne ma asan siribe sente ale de so ah mais ati se ka ne mo muna na adi ne ma ne ba me bula orange money mo be pisi garia meta ka na ka so mba bo ya ti ne ma ne gala ma fla ka boni donc c'est pour te dire que aujourd'hui, il n'y a aucune raison de se débarrasser de Sogel. Il y a raison qu'elle est pour engagement bébé à respecter. Jamana be de kungo embargo be jeune des avoirs avec tout ça, il résiste. Avec tout ça, armée ka minen kelima joka baka do da. Mo ko ko we ko minen sana ko sura suye baraka ngodo be ka war mobiliser ka fra nyon ka di. Et le ministre de l'économie ale manga fo. Ministre de commerce manga fo. Olu bébé Sogel ka mara kono. Ah, olu be Sogel ka mara kono. Abaka tire ko minen mala ka sa ngodo be ka tati kula do de be ka gouvernement da ka tati mobiliser. Ko Sogel bara bete fota bete yita koy anga nunu to nyoma anga nunu de anga transition ima bona erreur ke ou ay fait non na erreur ke o we geni o atima ge ola de o ni ko be contrat on a fait prévu ni ni geni kaka o te ko mo ngai geni yere ke ni kuma fo kada ngoni atima ge o ko ma fenge mais si maintenant il commet un acte contraire maintenant aux dispositions de ses prérogatives de son truc là. En ce moment, il est exposé à toutes sortes de sanctions. Moi, je suis d'accord. Mais quand même, mais quand Brahma tire de l'eau, et vous voulez être à Barala, comme vous m'avez dit, donc, il faut que le Kenya Kantoma. Mais quand vous avez dit, c'est là où vous avez les 4 juin, vous avez dit, Chogal Maboué, quand vous avez dit, Naya Akan, attendez. Et ma to formaté ko ne ko nse be nyala de ne ni mo mana transition mo mane ko na transition deme ni ni mo te ni kilime non te mo ko kulula do ka ko ba ka kulula te mo ko kulula te mo ko depuis mora politique la ngile ni na fa mbeng e ma bola wi gendi oh ka ah ke na domi ma si se ki joka ko ka beta ah abo asimini shogel mbu deme di
faut transition à bas. C'est nous ici, c'est donc nous 2 ans, 3 ans, 2 ans en bas dit na ma bana totora jamana kan ga wulga jom min ko tobe fara. Ça je te dis. Mais mon gobe kan ga plan do fana misere bin to koma. Uluka hakilina et c'est ça. Président sous le contrôle du président nya me douda ko ni asimi gam FM bana yala jamana deunte na wuli ka fo bi ka fo nyebe mogo mina bi ni jamana hami be mina jamana kanu be mina min bi se ka continuer ni jamana ni chuko yala parce que nana na mogo re ta o kana na sigi ko fe ka fo asimi ka démissionner ka fanga to jaw bolo mayen ka ta pendant 10 ans c'est gars ora de bekew o sa ga tew o wajiba asimi kan lew ko chuko ni aji on da asimi deligo am ta to asimi fare ka soda Monta na timi rechew. Afawa. Ni aye. Ni mo ga ni be fami ni do de ta ba masawe. Aw. Ha? Ko kuluguro. Ka tasimi fa ka dalla ke ten afi de na jamana to da jamana janfa. Amu de be sedi awla. Funa falena. Atenga be ni srafe. Anga worko, anga sedawko, anga nini. Ni wati sera na me fasima khanida mbo ko malembe na jarami ame nyogon so fasimi faka sodala azime balmuno jama ba faka sodala yidin wuli ga ma ati yere buru o kore eti yere tay jamata ni akina te ya sa ni nyana yebe de tay sa ni chena ko tala gawde ina utere awo goita de ne ya goita de ne Azimimba. Pas de goûter. Do dele. Ah, dele. Mais na mali be dele do baara de no ara do ara palma. Na jana, ko tra ko dele. Ari ba shi jati. Ibe mali banzuma na bala be. Iye min kala hotel ibe do reta. Damonzon ou bien simbala kone. Sisa kuma be kanga se chenjenga abwa politiko di bateau. Toi miniti sigi bubu mabel jamana erbe tala bulu mingambia kade ya be ma bata bulu nga ni mo bara ni mambe ko tuguri ire parele me bi babo ministry do awo ko de poste de la zone me bare we jamana be tabulu mingambia kade ya ni ne tabulu yo aujourd'hui ame amargo remercier ko so remercier amargo la amargo ya kanya port flaso Guinéen re ni able job kumbe to yi Guinée ko massacre wallahi ibina do la ko mali commerçant ye bargati wi ni nyeshi yoro mi ma bo ka fm ala ma fe no dama me ala ga tre boana on est un pays de consommateurs aw de suguti na ya ban fen ma atenya donc mali e port flaso au port flam fleni avantage fla de bala a folo mi amna ga sababe kan nara zone be développer à travers la Mauritanie avec d'abord insécurité là poste de contrôle poste de sécurité ou na chaya donc jama fene plus sera be boyga dugu fait plus avec développement local économie locale à beau développer flana yi partenaire chama kumbe okuna onte aw nyebe irishidi la partenaire me mali bolo sans plus d'une dizaine de partenaires min na faranga ko sayna min récité clé kube mali de men awo Iran bola et Brésil bola o dugu chama ni bi mun ka mali ka partenaire kura wi donc les avantages di ama ni tablo ni kay et aujourd'hui président me fera coordonner fene réviser ara fineri ayo barala be sanu te bokata ko kofa dum abina kuya mali sanu ni be sanu bo sanu me boni fende ma do e la ko même la folo platine ni palladium o de be ka fusée la ni ay ni se be grina no fa do re de boy fusée be gani mi ne me o de be malla ya sanu me bono de richide no te fusée moteur la bon ni e sangolo soro i ka kele bolo be nyana parce que ni ay be mo bi dogo tu la ngo do de nyati la sangolo la mo ba mi fo ko mali ni rishiga je ko rishi mali de be de mo no rishi de mo ko fene bam na bi o be glani mi ne mi o ba mo le lithium bien an wa ira dem dinga saba de be mi contrat be France pour 2024 ama bo folo ne ko contrat 5 à 2024 ne asima ni e ko jogori bismillah arriva mana ba ujibe ole ira bon 100 ans o de be 100 kene ade bo bantu total la plus grande centrale
la France a l'une des plus grandes centrales nucléaires. Centrale Barbam de l'Europe. France Taba, Bilbao de France Taba. Donc, en ligne de l'autre, la main, elle a dit Dougoma, mais n'a pas sur le mine. Donc, il est taboulé. Jamana se gada imponi douane dromasa. Pour Jamana kata taxi fiscal Europe, asset fiscal Europe, en un moumina. L'intention de la baraconi. En division de tout dit. 50% de France, trésor là, CFA garantie. En exportation. En exportation, on a un minimum de coffre. Qui est bidou français. Bidou d'eau, division de ta héros là. On va faire une France, commission d'or avec Assimi Otigara. Il va être ça, Mali, mais bon, ni France, la bidou, la bidou, il fallait un reste de la Mali trésor. À Djed, d'avoir la commission, on va te voir. Ah, bismillah. Ah, c'est un problème. Oui, non, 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 il y a un ni fonds sur la canne. Il m'a avec ça, il y a la tête de l'eau. Il y a un divisé, ça va les ça. Moi, tiens, nous le bar. Ni Jamana et à la Jamana, quand nous calantez ça, à l'école sauter ça, qu'a fait avec Boro dans le coffre. Wallahi. Moi, ni malama n'avait pas savoir, la marabala signe. Ah, si, ça doit être Harry Kumar. Aïe. Il y a maman et Kumala qui s'est posé là. Voilà. Non, c'est-à-dire, mais comment il dit non, mais ah, non, ante. Mais gouvernement, vraiment, Boula qu'il faut, il y a que Koulous Rachama. Dans tes foules, vraiment, invitation Jarani. Non. Thomas, c'est un honneur pour moi. Je l'ai fait un débat, ni mignon. Vraiment, nous avons un honneur de réunion à Chamanta. Mais à la époque, vous avez le malais qui l'a fait. Donc, vraiment, merci. Merci, merci. Merci. Ni tu ntoma bubu jawara baba le bubu mabel ntu nyale de wole bi mba foka wole nyumando alaka kanuto haribi hareka ko kadinyi sabula mbala me alaka kanuto anga video cameraman mimbe amina na bubu mabel Amadou Traoré ka Traoré ka foli be am président Sori Kasoke club des amis président ba ale fana be gangam la bololo sanfé en dengue de be technique la no e Nosra Adama DJ Sorsi bara ketugo harna ma deyi ni ye faso dinyana ma ko ni baro ko ni barang won gadi be ki karme benna coloration te peuple de la équipe nationale armée malienne we mali dembe tay ni moyi yere yo kono se gaite mali dinyana mai ka befo ka bedo kiramanto nyala adama wakati do banglo arabia to te militi duruya ne minute fla donc katowe donc ambe befo ka bedo kiramanto nyala iben troma anin terke anin kanumbaga amba jansani mali banzumana bay amba fofana ko kan be dimasi were haketo benin kan sali ala mamadou la patrie la mort nous vaincrons.